Awni nyantuma amun solendo ana ni aka farkulu nyana jala mun be jamana ko ka ni nanzaro ko expatrié oluka kuna foni keneskile bi ani jene jawara de ñogom bulu nalebe dulanci Villeneuve la francikaw fe amba la donia ka fo ko jene jawara ale bangera janvier kalo tile mugan ani konoton samba kele ani keme konoton ani bisegini segi bamako fabala anga sigi dole nye jojon chamanta mali ani jamana ko kan hakilna jigina jene jawara na to ñogon de kera sawbi ka mali ka jonjon folo tagadama o kera samba fla ani wolonvla senegal kaw feno frafla nganam ngana ko keneka i jene jawara yerebe sigana fian bola an fian o hukum konana abega demedo anga dolanci demsenu ko jekulu chama ma dogun temeni sante basketball lamin jawara ale dumbulu chama soro kabo jene jawara yoro antumba keneka anga je anga laje Lycée Massamagan Jabate ale kun bɛ ka bisimilali kɛ fɛn min ye sibiridon ni donbolo caman ka di centre de formation de basketball Lamine Jawara mɔgɔw ma maa mun kɛra o sababu ye o ye jɛnɛ Jawara ye ale mun nasɔrɔla n'a yɛrɛ Mali jɔnjɔnw kɔrɔta san caman tɛmɛn'o kɔnɔna la nin y'a siɲɛ gale de ye fɛn min ye centre de formation Lamine Jawara ye olu ka se ka nin donbolo belebele ninnu kɔni sɔrɔ o mun nasɔrɔ ni ballon samara ani jeu de main o b'o la nin ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba di ka se Lamine Jawara yɛrɛ ma a bɛ ɲɛfɔli k'an na. Vraiment a diyara n ye kojugu a bonyana n ma ni artiste ninnu de ye mɔgɔ encouragé kosɛbɛ surtout ni balima nana i ka terrain na ka na fɛn dɔw kɛ a bɛ mɔgɔw nimisi wasa kosɛbɛ denmisɛnnin minnu b'a ye a bɛ olu encouragé a b'olu permettre k'a yira fana mɔgɔ b'i kɔ quoi o joie de b'an kan bon juste le remercier d'abord ni kana ka daminɛ ni kana ka laban ye quoi a bɛ hakili to centre ni fana la parce que ni centre dayɛlɛ a daminɛ problème caman b'a la quoi problème camanba de b'a kɔnɔ bon n'an sera ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu la ani denmisɛnnin minnu bɛ yan comme opportunité b'u bolo u sera ka denmisɛnnin ninnu fana dɛmɛ. Tiɲɛ na ne content don a ka di ne ye ka mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ de surtout basket la n'u ka basket denmisɛnninw dɛmɛ n b'a dɔn u bɛ sɛgɛn min kɔnɔ dɔw bɛ entraînement kɛ samaratu sen na dɔw bɛ entraînement kɛ a finiko ou bien moyen yɛrɛ tɛ parents k'u dɛmɛ a sira kan donc ne content na bi ka f'u ye parce que i bɛ choix min y'u la donc ça fait toujours plaisir. Non nin tɛna k'a daminɛ tɛna k'a laban ye n y'a daminɛ a mɛnna ça fait des années n bɛ na ni ballon ye ani matériel ninnu kilo ninnu ni échelle de rythme ni caman di Real ma à l'époque mais cette fois-ci j'ai décidé k'a di centre Lamine Jawara bon ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna ko courage ta u ka sport kɛ parce que ka sport kɛ Afrique a ma nɔgɔn. An b'a jigiya k'a fɔ ko nin tɛna k'a siɲɛ laban ye an b'a dɔn k'a fɔ waati nataw la ninnu bɛna caya. nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.